أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان والتقوى واليقين. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان والمعرفة واليقين. اللهم آمين. أما المسلمين أما الله سبحانه وتعالى تنو كألا ولي مندو كألا بركادا كسولك أن كنتي محمدك فلو ما كنتي أن الله ما كنتي دانفهم بلا جلال فسمانتي أنا دنكو بلا جلال أنا كصحابو بلا جلال أنا ما يقول نومني فوق تاسكياما جوما أن الله سبحانه وتعالى دلي على كأنفروكا أكاسحاب نمانو أكاجو نمانو على كأنكونو كفروكا على كأنوجي أرجانكونا. اللهم آمين. نو تمرك بوي أمبي بلا جلين فو ما بي يرو يرو نبي كأرجو سلامي أمبي أوفو كأرجو بركة لوفو ka an karamogo ko bela jelen fo ka an ga nyemogo fo an bi Allah subhanahu wa ta'ala dele ala kan be sabama ya rabbi ala kan be sabama an ga ko bela jelena hakilina fota keta ala kan be sabama ya rabbi an be fenfe fo ala kan yire nafana yi jin anillahara ka mawu nafana yi jin anillahara ya rabbi ala kana nga foto ke sabu juguye an yere ye mawye jin an lahara. Allahumma amin. ala kan ne kun sabati ni ciye ala kan ne kun sabati ciye ka. Allahumma amin. No temra ka boy bela jeren ba don silamɛya ala ye silamɛw jarabi waati damadɔ kɔnɔ jarabi ko ka ca mu'tazilaw yani an ka so ma al-khawarij ala ye silamɛw jarabi ni olu ye depuis silamɛya aywa daminɛ fanw kuma mina fitna wula silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ye silamɛw jarabi ni khawariju ye u ye silamɛw sɛgɛn kosɛbɛ mɔgɔ minnu n banna ali ye ko faamu cogo min na mɔgɔ minnu banna o ma kuma mina ni fitna wula silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala ala kira ka sahaba belebeleba fila n'o ye Muawiya ani Sayyidina Ali radiyallahu anhuma jami'an ala ka jɔn fila bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛɛ lajɛlen ala kira ka sahabaw de dankelenw don ka diɲɛlatigɛ ko ka ca diɲɛlatigɛ ye jarabiso ye fitna wulila u ni ɲɔgɔn cɛ kuma Ali ye ko faamu cogo min na dɔw bɛ yen nɔ jamakulu dɔw bɛ yen nɔ olu ma sɔn fiyewu u ma sɔn alu ta ma olu kɛra khawarijiw ye o tuma olu kɔni ni maa si tɛ fankelen fɛ hari Sayyidina Ali yɛrɛ tellement ko yɛrɛ juguyara u ko Sayyidina Ali yɛrɛ kafiri ye ni maa o maa sera ka Sayyidina Ali faga barajiba de b'i ye ni maa o maa sera ka maa o maa tugura nɔfɛ ni sera k'o faga barajiba b'i ye ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ bon a labanna yɛrɛ aywa Sayyidina Ali ma to ya faga
olu tara sira min fɛ ni maa min taar'o fɛ alhamdulillahi rabbil alamina hɛrɛ b'i ye sunɔgɔ b'i ye lafiya b'i ye i bɛ daga sunɔgɔ i fɛrɛ ma har n'a sɔrɔ i bɛ ko kɛ mais ni maa o maa ma sɔn olu ka hakilina in ma e ni hɛrɛ tɛ bon o waati tɛmɛna o jarabi tɛmɛna o kɔfɛ mu'tazilaw olu fana nana i y'a faamu olu fana nana ala ye silamɛw jarabi ni olu fana ye kɛrɛnkɛrɛnyana u ni hakilina dɔ nana ko k'a fɔ ko kuranɛ ye danfɛn ye an balimaw o ma nɔgɔya dɛ k'a fɔ ko kuranɛ ye danfɛn de ye al-Qur'anu makhluq a jarabi dogolen to n tɛ histoire kitabu kɔnɔ maa o maa bɛ dɔ histoire la silamɛya ka tarikhu la i b'o dɔn silamɛw sɛgɛnna kosɛbɛ u donna ɲɛmɔgɔw la pour que k'u dɛmɛ a bɛnna dawla abbasiya waati ma u donna ɲɛmɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnyara al-Ma'mun n'o ye Harun Rashid den u donna o la karamɔgɔw sɛgɛnna kosɛbɛ silamɛw sɛgɛnna kosɛbɛ hatta Ahmad ibn Hanbal diina dankelenba awa diina dankelen dɔ ye ale ye madhabitigi don Ahmad ibn Hanbal ma kisi fu y'a don kaso la k'a gosi ko fo a k'a fɔ kuranɛ ye danfɛn ma olu ka hakilina ye fo silamɛ bɛɛ de k'o ta ni min y'o ta alhamdulillahi rabbil alamina ni maa min m'o ta e ni hɛrɛ tɛ i tɛ lafiya sɔrɔ bon o tɛmɛna ayiwa fo kana se kɔsan ninnu ma ala ye silamɛw jarabi tuguni bi salafiyati al-qarn al-20 walima sunniyati al-qarn al-20 ala ye silamɛw jarabi tuguni jamakulu dɔ sɔrɔla ni diina tɔgɔ ye k'olu bɛ alakira ka taasira kan maa ɲuman tɛmɛnenw tun bɛ cogo min na olu b'u ka taasira kan wallahi o ye taasira min ye taasira ɲuman n'o hakilina bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la hakilina ɲuman b'i la alakira n'a ka sahabaw tabi'unaw olu tun bɛ taasira min kan alakira ka taasira ni maa o maa ka hami de ye o ye taasira ɲuman de ye an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala kan an bila o taasira kan ala k'an balo a kan ala k'an faga a kan k'an balimaw ko kan ka taa taasira min fɛ a kan ka faamu cogo min na n'aw ma t'o fɛ hali fɛn ɲuman a kan ka taa taasira min fɛ n'a ma taa o fɛ a kan ka faamuya cogo min na n'a ma faamu cogo la a laban bɛ kɛ balawu ye bon o kuma ala ye jamakulu dɔ ci silamɛw ma olu fana ye silamɛw sɛgɛn dɛ olu y'a faamu cogo min na dɔw ka faamu ma saha a kɛra sababu ye silamɛw degunna kosɛbɛ silamɛw bɛ kɛ kafiriw ye silamɛw bɛ kɛ bidia mɔgɔw ye silamɛw bɛ nɛni u bɛ dɔgɔya ayiwa hali bi a jarabi bɛ silamɛw kan o kama dɔw ta ye filibantiya de dɔw ta ye n t'a dɔn ko wɛrɛ bɛ dɔw ta kɔnɔ o kama dɔnnibaw u tɛ sɛgɛn u tɛ saliya ala ye minnu nɛnkun sabati k'u dusukun sabati aw tiɲɛ kan ala ye diina faamuya ɲuman di minnu ma u bɛ wuli ka jɔ la pour que ka adamadenw la faamu i y'a faamu pour que ka mɔgɔw la faamu ko ninnu na o kuma an ye o mɔgɔ dɔ ka kitabu sɔrɔ kitabu in titi ye mafhumul bid'a ayiwa kitabu in mu'allafiba saudien do a bɛ bɔ dugu min na dugu in tɔgɔ al-ahsa kitabu in bɛ kuma fɛn min kan bid'a n'o ye bid'a ye o bid'a ko kuma in fana ka ca mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bid'a ko a kuma ka ca ko bid'a min b'a dɔn min t'a dɔn ni min wulila nin ye bid'a ye i y'a faamu bid'a ko kuma kɛra i n'a fɔ marabatiga feere
ni ko mi je bo ke bid'a ni ko mi ja ito ke bid'a kuma le wulla ka basuke ka kitaburo dilan ka di amma kitabun to ko mafhum al bid'a wa atharuhu fi idrab al fatawa al mu'asira kitabin bi kuma bid'a dika kitabun don yinna bela jilin ka kitabun sa ka kala min alfihi ila ya'ihi munde kama pour que manka minu be dine en kono ni fa mun cugu sabuye manka minu mi se ka doya la nyini bela jilin mo do no fe bid'a ina fo bena do kitabun kono bid'a mai ala kira an fara bid'a la waslame bela jilin kan ka bid'a kele nga yeni ka fen kele o ka suri ka do en refolo i ka fen to do i ka fam ni ma do ni ma fam ibe fen do akono minde ala bo an fle wude kololo la no te bela jilin ma do bid'a mai ina fo flanka fuya mai de slame bela jilin ba do ka fo flanka fuya mai min kala no min makala ala ko kirama sallallahu alaihi wasallam la in ashrakta la yahbatan amaluk muhammad ko ni flanka fuya ke ika bara bebe bi ka bara ma bebe cin ala ba don ka fo kirate na ke mushriku ya tana ke flanka fuya baba le kanu ka nyeshi aka ala kira ka sahabo de ma flanka fuya bela jilen ba mbaro ka famai ma slame bela jilen kan ka yira kisi flanka fuya ma waka kele fana nka ifana ika flanka fuya do ne min ye flanka fuya ko do min de flanka fuya ko do min ye kafiri ko do min de kafiri ko do doni yere nyama note nema u don ka bo nyona ne ko kiba kele kibi chesirala laba yere avec balawi ebena ta fendo douala min dala ma fo anga kalan yere anga kalan yere manga chama me dinen kono imma kalambaliya wal manindo man kaw manga me dinen kono islamaw nyonje a bella sile ko fladi filibandiya wal manindo ko nda don nebe ka famu cho menote wal man bado tigi nindo re me tiere la ninni kadine in tasre de kadine wamba de me cho bela jilena man Allah subhanahu wa ta'ala dil ala kan kishi bela jilema ala kan kishi ni fla bela jilema ma kitabuni Allah subhanahu wa ta'ala sona ambe kitabun kono la ko be da aw kluka annafa bunya kama kitabu yere kitabu wala fiba atoye عبد الإله بن حسين العرفج عبد الإله بن حسين العرفج ويا طوي أي كتابين لا نسابو مي بلا كتابين لا لا ما وبي تبع فلم مقدمة كنا أكدي أني كسببين فو بس كتابود لا نير كتابود لا سابو منا نيودو وبك سابو كدايل يبي كتابو كنا لكو يبي تا فانسرالا سبب التأليف تزخر المكتبة الإسلامية بكثير من المؤلفات والمصنفات حول البدع والمحدثات ألفها العلماء وطلبة العلم الغيورون على الدين تحذيرا منها وبيانا لخطورتها وتحريرا لمعناها أكوني دونا مكتبة كنا نقول كتابه بسرعة منا كمراجعة أو كتابه دلانتا ونيا على جبتا سرعة شامان بينو بكما بدعك كوكرا منو كرا دينا كنا كوكرا منو بدينا لا نكون تيكا كرو وبكما أوكا bo don bauka wala filon ani mao ma minu ewa hamiyo ku ka dina deme ka kishi ka bo ewa
tasira jugu bela jilema u ye taalifu dila u ye kitabu dila bid'a kunga bon u ye fɛn caman fɔ bid'a kunga dɔw be olu be mɔgɔ bagaba bid'a la ayiwa bon mais kitabu nun kɔnɔla ko ta'rifatu kɛcogo la bid'a yɛrɛ ta'rifu kɛcogo la min ye bid'a ye yɔrɔ dɔrɔn be ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu ta'rifu cogo tɛ kelen ye bon mais a ko ni o mu'allafatu nun lajɛ ale ka bahasu kɔnɔna la kitabu minnu kumana bid'a kan a bɛna fɔ u bɛ segi ɲɔgɔn ka kumakanw de kan u bɛ segi ɲɔgɔn ka kumakanw de kan i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka kitabu dilan cogo la olu bɛ a fɛrɛ kitabu ye bonya i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka fɔ cogo la olu bɛ kitabu in dɔgɔya ka ikhtisar mais ale kɔni ka laɲini yɛrɛ fɛn min ye a to bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kitabu nin kɔnɔ bon n'i y'a dɔw fana ta k'a lajɛ i t'a sɔrɔ kitabu ninnu dɔw olu falen bɛ nɛni de la olu falen bɛ nɛni de la ka mɔgɔ dɔw kɛ bid'a mɔgɔ k'olu nɛni k'u dɔgɔya o bɛ dɔw kɔnɔ dɔw fana ta dilannen don larabu kɔnɔna la bonya kɔnɔna la i y'a faamu ka mɔgɔw bagaba ka bɔ bid'a la bonya kɔnɔna la ani kodɔn kɔnɔna la o fana bɛ sɔrɔ kitabu in dɔw kɔnɔ bon mais a ko toujours ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a taara sɔrɔ jahari mɔgɔ ɲuman tɛmɛnenw olu yɛrɛ fɔnya bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ bid'a ko la maa ɲuman tɛmɛnenw an bɛɛ lajɛlen b'a laɲini k'a ladege ni mɔgɔ minnu ye kabini sahabaw la ani tabi'unaw la ale y'a sɔrɔ jahari masala dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɔnya o la dɔ b'a fɔ bid'a don dɔ b'a fɔ bid'a tɛ أقول وكنت أتساءل حينها كيف يختلف السلف الصالح وهم أقرب الناس أحدا بزمن النبوة والرسالة ونزول الوحي حول تلك المحدثات فهل موضوع البدعة يقبل الاختلاف بحيث يمكن أن يكون بعضه دائرا بين الصواب والخطأ وهل يمكن أن يكون البحث فيه داخلا في دائرة الاجتهاد المقبول أم أن الخلاف فيه يدور كله بين الحق والضلال وكما عليه رباي رجل نساء صحابه نتابعونه كرجنا صحابه ولد كسر على كرك واتلا كتمه ولني على كركم ولني على كرك نجون سر واتي كلي ولما مننا أولوك فني ويتابعونه ويه أيوة أولوك واتي كنكسر على كرك واتلا كسبة كتمه مغطوكا mais ko kura menu na la dinal olu ñogon funya ola do ba fo bid'a do ba fo bid'a te o kuma le ko yali bid'a ko kuma so li saka ke bid'a ko la wa don ba woni ñogon je donc bid'a do saka ke sawaba bid'a do saka ke khatawi wa bo yali ka bid'a ko kuma abedo ijtihadu ko na la wa kuma fora dina ko ko beno nasu jelendala don ba mana ñogon funya ala okuma nimi nye sawaba soro ala baraji flabiye nimi ma sawaba soro baraji kilembi okuma bid'a ko fana bi do kono wa ale turaba yere nyinga ola walima bid'a ko kuma kono kuma kelen ro bid'a ko ni bid'a flibantiya de dura bana seka ke dore ko ale turaba yere nyinga ale seka ni masala nu fara nyoga ga chudi yala sa yere nan nafanaye mo wore nan nafanaye mankami mislamo ni ñonje bid'a ko la dona bo ala kitabu yere dilan ko yode ma qul laqad kana as-sa'idu inda ba'd al-ulama al-mudayyiqin li ma'na al-bid'ah wa hum alladhina yaj'aluna qawluhu sallallahu alayhi wa sallam kullu bid'atin dalalah 'amman la yaqbalu at-takhsis bi ayyi hal min al-ahwal ay anna al-khilafa fi al-bid'ati yaduru bayna al-haqq wa ad-dalal وأن القول بأن بعض المحدثات المستجدات يمكن أن تكون مشروعة قول باطل ما منو ni olu fe bid'a fen kelen torandi bid'a koni filibantiyat rabana
kadaka ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ka kuma kamin be ko kullu bid'atun dalala amina si ahdi sama ala kira ko bid'a belajele filibandiyade bon jama kulu do be olu ya famu ka fo ko kullu bid'atun dalala ko amudo kuma labolindo a tsaka kere ka fendo bo akon o kuma ko kura na be dinala ala kira ma ke sabu ma ke o belajele filibandiyade bo kitabu tigi aye olu to wele ko al mudayyiquna li ma'na al bid'ah ma minum be bid'ah korokoro ya famu ka ke finkelen doro bid'ah ko ni filbandia dalalun bid'ah ko ni filbandia de doro atse ka ke dore ko okma yulu to ke ayulu wasfu ko al mudayyiquna li ma'na al bid'ah minum be bid'ah korokoro ka ke finkelen doro bon mais mo minnu b'a faamu k'a fɔ bid'a bi tila fɛn dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ a kun tɛ ala kira tile la a kun tɛ sababu tile la a bɛ se ka kɛ ɲuman ye i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ juguman ye a dɔw bɛ bɛn a dɔw tɛ bɛn bon a y'olu tɔgɔ kɛ ko al-muwassi'una li ma'na al-bid'a ko minnu bɛ bid'a kɔrɔ fɛɛrɛ fɛn caman bɛ se ka don bid'a kɔnɔ i y'a faamu a bɛ se ka bɛn a bɛ se ka kɛ a tɛ bɛn kuma olu ye al-muwassi'una li ma'na al-bid'a o kuma nin tɔgɔ fila in de bɛ kitabutigi bolo dɔgɔyali tɛ nenni tɛ lebuli tɛ bon groupe fɔlɔ ni o ye al-mudayyiquna li ma'na al-bid'a minnu bɛ bid'a kɔrɔ koron k'a kɛ fɛn kelen dɔrɔn ko kura awa bid'atu dalala filibandiya do olu ka hakilina la o kuma bid'a tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ ni haramun tɛ ni junubuto kɔfɛ o kuma ko k'a fɔ ko kura dɔ kana diinɛ la min kun tɛ yen k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ sariya ye k'o ye kuma ye o ye nkalon kuma de o kuma al-mudayyiquna li ma'na al-bid'a o y'olu ka faamuya ye bid'a kɔni fɛn jugu dɔrɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ a kun tɛ ala kira ka tile la walima a kun tɛ sahabaw tile la salafu salihuna a kun tɛ yen k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ sariya ye o bɛ se ka kɛ fɛn ɲuman ye ko ni maa ma y'o fɔ ko nkalon b'i da k'o tɛ tiɲɛ bon a tora o cogo de la furu a ko mɛ ولكني مع استمراري في البحث والمطالعة اطلعت على عدد من فتاوى بعض العلماء المعاصرين المعروفين بسعة العلم واتباع السنة والمشهورين بالتضييق معنى البدع فوجدت اختلافا كبيرا بينهم فبعضهم يصف أمرا محدثا بأنه مشروع وبعضهم يصف بأنه بدع فازداد عجبي وأخذت أتساءل مرة أخرى أكو عليه ترود لا تجرى ببحث لا avec الدنيا يني كاسكاسك بدع كونغا عليه anga doni ba laban do soro minum be groupe folo kono ni oye al-mudayyiquna li ma'na al-bid'a minum fe kullu muhdathatin dalala kokura centre dina la na kunti a be filibantia minum bo tasiraka ale olu fana ka fatwa do ye mo bu nyininga u ba jabi mo bu nyininga u ba jabi ale tarasro olu re fana damaw fendo be no masala do be no u be nyokon soso ula foko nya be na ulu nyokon je ita soro o fenkele do ba fo kabe be do ba fo ko bidado minu ira ka minu wanka conclure na clean ka fo ko kra dina la be bida musalhati ulu ira ni nyokon je ta soro kale ulu ka fati o sege o ka ayuka fati o sege ko kuna we kuna fo minu di dina kun ka aya sege ale tarasoro ulu ira ni nyokon je fenkele do be no do ba fo kabe be do ba fo ko bidado o do farale ka kamana ba ale tora saba yare nyinga o bisa ka ke cugudi oluka conclure na ekelenyi wa humul ladina la yaqbaluna al-khilafa fi mawdu' al-bid'ah لأن الخلاف عندهم فيها يدور بين الحق والضلال وكما عليكو o bisa ka ke cugudi olu minu ga conclure na ekelenyi bid'a famu cugola olu be nyokon soso cugudi masala kelen kunka do ba fu ko bid'a do ba fu ko bid'ate
masa ale ko nimbe chuko mina pour que ka dobo sosolela ka dobo mankana islamaw ni ñogon ci bida kunka aka kitabu do la aywa ka funi fatwa nunu fara ñogon ka sega ka laje yala sa mo na bida ko ana ko ne meneme ka ke jinye ma joli anga bida yere fem yango do an bela jile ka je ka kele feminu te bida yi ango bo ko no wala sa anda do dakile fe ka bo dakile fe bon ni bela jile ne ya bla kitabu inta alifula mais toujours amma tigaka ka fa kitabu inta ثم جاءت اللحظة الحاسمة التي انشرح صدري عندها لتأليف هذا الكتاب أقول سيسا يا أي ديسون يرى كتابين لن كما مينا فقد جاءني أمبي النصوطة فقد جاءني ذات يوم من أيام شهر ربيع الأول من عام 1428 عدد من الإخوة ونقلوا متألمين ما سمعوه من أحد خطباء الجمعة المتبعين لمنهج تضييق معنى البدع، حيث تهجم ذلك الخطيب على من يجتمعون في شهر ربيع الأول بمناسبة المولد النبوي لمدارسة سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أكو أكاد ديسون يرتالي كفا بكتابين لا دوندولا ربيع الأول كالو ني وي مولد كالو يبارو نو سيرة وبكما فاسو بفا خطبا كونكا بكما فاسو بمي هجرة بكالي أني كمناني أني مغاني شيكي أبي ساندام ربو abe komi santa ɲɔgɔnna sani sancɛ santa parce que san bɛ hijira ba kelen ani kɛmɛ naani ani 38 de la o kuma abe komi ani sancɛ santa dɔw de nana katara ale ma alimami dɔ de ye khutuba kala bon alimami mɔgɔ minnu bɛ bida kɛ mɔgɔ minnu bɛ bida kɔrɔ kurun ka kɛ fɛn kelen dɔrɔn ko kɔrɔ ko kura bida tun ka dala la ko kura bɛɛ filibantiya mutlaqan cogo bɛɛ lajɛlen na foyi tɛ bɔ a kɔnɔ ko uyul dori ka khutuba kalanga me abe ka khutuba kalana mo minnu be mawlidi feti ala kira ka bangeli manase u be nyokon dalaje ka ala kira ka histoire kala ka ala kira ka fasamantiya fo ka ala kira tanu khutuba kelenga khutuba kumbori ka ina fa be ke chugomina unu nyokona chama fe minu nana katra lema ku dimine kundo ko sulu duska silen kundo kuma yi ama be o mafiu فقلت لهم وما الجديد ألم تعتادوا سنويا على سماع كلام عنيف جارح من بعد هؤلاء الإخوة ألم يقل أحدهم إن الذي يحتفل بالمولد النبوي أعظم إثما ممن يشرب الخمر ويسرق ويزني ويقتل ألكم نيكوكرا لي سأنسى وبينكم ما نعنى أو من موا أو يرمى ذلك أمي khutuba kalana do kanto ko mao manibe maulidi feti ki ka junubu ka bokateme lominaka ika junubu ka bokateme zonka mambe shoelike ika junubu ka bokateme mami beta jeneyake ika junubu ka bokateme mami mafa ukuma ki ka lomi ika sunyelike ika jeneyake ika mumini faka o junubu ka nogo o kafsa kateme ika maulidi feti kitabu dilana ko hamishu kono ka ale be kana kuma fati ka galon tigere ale re de la kan me aklu flal ayre de la kan me do be kan ha kada ni khutuba kala bo kasoro ni me fo mo gori ma mo mi ka bid'a e bid'a i'tiqadiyya mo mi ka bid'a bi soro tawhidi fanfe mo mi ka bid'a bi soro tawhidi fanfe ina fo mo mi mana latike nakari ka fo ko latike ko de chien wali mani mo mi ala ka ma hutu do gen ona nyogona ni bid'a ni kuma fasu ka fo odima ya famu bo o tila mo ka bid'a ka jugun ka teme lominka o ka jugu ka teme jeneyaka parce que kabaira mana ala kuta mana bunya chugo akafsa ka teme fenka femi me mo ke kafiri femme mo ke kafiri ala kuta mana bunya chugo akafsa ka teme kafiri ya fanaka
kuma ko ni kuma fasu kan fa odiba amma al masailu al ijtihadiyya masala minu ye masailu ijtihadiyya aqida ko te tawhid ko te e mana fo ko jena kala ka fasakati mo o tigla mo ka zon ka fasakati mo tigla mo ka ko kuma jugbayde ko kuma imbayira ka fo o kuma har ni mami fana ko maulidi be nunu ma ko felen ka fasakati meka ma ko alere ni me akulola dobe kanifo ma ala kan kisi ala kan kisi kantanga mosiza akele ka kalando nyinga mo ngomno na katara makana ni ndimi to kuma infanyina ale ni fuma mo ko sorla mi awami ni fo dongo ko kurate ni sawon so beni fo manu kandu faqalu illa al-jadida fi hadhihi al-marra amran الأول أن الخطيب طالب بالأخذ على أيدي من يقيم اجتماعا لمدارسة السيرة النبوية في ذكرى مولده صلى الله عليه وسلم مغادو نغو بوزينا تاكو واي ساون سوبافو ساون سا وبني نينكي وبي مغادو وبي كا اسلامو نني كو دوغا كو كافريا مي اكو زينا تا اني دوري مي على مينو تكلي اكو فلاج اني كو فلامي اكو زينا تا خطيبني خطبه كلاناي اي فامو يري شو زينا كافو سيزا مامنو مي خطب مولد فيتي كو فامو كان غول كاجو كو بلالا يا فامو كو فلا اكا خطبه كونلا كا فامو شو كو بلا مولد كلاولا pour que كو بلي وكا دبلا bon am se ka fo har o yere fana o te kokurayo o be karaka temeo ina fa nya fo chugo mina mu'tazilaw kuma mina unuka hakilla nana ka fo ko qur'ane makhluqi ko qur'ane dan fe wudo na fa mawdela islamaw yegi toro surala be sorla no de o ye fanga pousser ko bla islamaw la o kuma halbi o chugo kileno hakilla mumbula nu desra nu ya ka fu iretsika ko be sabu bela jilenga ka famo sen wala foni alay mamkishi okuma khatibu fana fle ko de yira akada leye alega famuya fo awa maulidi alebe yoro mina fo maulidi ka dabla de okuma alere se ka bali abe famo shuku bla islamola ala kan kisi kanda ba okuma ko ni folay ko flana أنه قرأ في صلاة الجمعة قول الله عز وجل وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا فلنا أكلال خطبة لا سيزا أفلك آية من كلا وآية كروج مني آية من كلا وآية كنا لابولك وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا كم ما نيبارا منك أو مثلا نكثر ما كبك في غوانزين أيوة باركي كي هوا فيه وكورا بارجي تالا أكيرا فوي كوا نكما يفورا كافرو دما كافرو منا بارا نيمانك جيلا لا هرا دو أتي فوي سوري ala ko mse ka hera da majina mais lahara fouille te zéro ma ala file ko re foyano ko amena katru ka baro maka beke fouille okma khatibu ya file ka aya de kala mawlidi kelawka o be ka bara nyuma mi o be ka bara mi ko le rebolo ko braji bala lahara do tita braji fouille sorala bon mo nunu kelo ko fo karamo yi ako ali kamana gwana mais yananga do ire kono folo ni khatibu mi re fana fleni alebe kam mawlid kala unna kari kayra ka fuko mawlidi bid'ai ale refleka bid'a do ke aka sil konala ale refleka bid'a do ke aka sil re konala ka so hakili re tofe Usaymin oye المضيقون لمعنى البدع مؤمن بالبدع كرو وكرم غدوي عليه كرم غبادو عليكو خطيبو نيكا جمع خطبه بفهم منك
ya famu ika juma khutba temu yemi ni ikla khutba lan ibe sura min kala wal mebe aya min kala ni ya choisi ka be o aya hakima ko ere bid'a يرى الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله أن الخطيب الذي يقرأ في صلاة الجمعة آيات تناسب خطبته قد ارتكب بدعة لأن السنة قراءة سبح والغاشية أو الجمعة والمنافقون بو دو بنفو ودو باكي سنيرا خطبة كلانا شاء من باكي يتاثر خطبة موضوع منك وبي آيان دو كركرة ka kala min ni khutba temu be nyokonta Usaymin mason ale ko bidado ko passe ko sunna minye ala kira sallallahu alaihi wasallama ko jumla ko messa bi sora ani halate ka sora walima ato suratul jumaa no yusabihu lillahi ani idza ja'aka al munafiquna sora ko di sunna ala ka kunga chala ala kira ko men sora nani ndore kala sabi sora halate ka hadithul ghashiya ani suratul jumaa ani suratul munafiqun ko okma ko di sunnay okma fana kanga ko deke khutba ya dama fenye ibe sora min kala o ya dama koy okma ale maso okma meni khatibuin okma ale be ka kuma bidado ka feno ke bidaya ale rebe ka bidado ke okma ala ka famu ko nyimandi anobela jilema okma mo gonun kele kan kuma fosa ale tora vraiment على كناسر الله فبقيت متحيرا سائر يومي في أمر هذا الخطيب عليها كجورنا توبك كناسر الله عليها كدون توبك كناسر الله ني خطيبين كوي كما كوي ده عليه بقى مني ميري عليه بقى سلامي والكافر وسمعني كما تقولي عليه بقى كيري سلامي وكتشوي نافع بكيري كافر وكا نيم خطبة كلا ناي مندوني فاسوبا للا mundu koso nabe fama wole uka dankar islamé la fenna ale ga famuela fe minde be oluka famuela bebe mundu la ba fo ka famo sendu ala koko o dabla bon anga ke sa har na ya soro ni mun karu e ka famuela ni ko juga abe balitande koma abe ayaw do ta qur'ana kono minna kafiru ka kola ko ayen bol islamé ka a balima islamé ka ale kontora ka journée to bela jelena avec mirinde la asorla ka disonta ka kitabu indla ako hukumun ko ndala ni ya hakili jigi ma minu aya minu nana kafiru kunka ubo appliquer islamoka ube kafirin ube o aya nunun ta kabul islamoka ayi misali da marota wala odoye walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa maminu nuye fenworo somine kolu batu kolu ke alay min ala tekelenyi obu batu obu ka batu kanke munde kante ku batu foy kama ko fu kangere alala ambe bolu num batu yala sa onangere ala dela onanga sonal donc Allah subhanahu wa ta'ala yorola ma ku batu kuni awni bolo o mo bene aye appliquer mumino ka minum be ala kelembe batu mais obe sabu nyuma nyini ko ka duwa wala ni ala kiray sallallahu alaihi wasallam ala nin kenya ala kira koso ala nin kenya ala kira koso ala nin kenya mayimon koso okuma oluni boli batula ngun bela jele kilenye ni ma ko folen bolo ma kangu fana dabla aye dora fotuni wala takunu min al-mushrikeena min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihuna ala ko aw kana kena fo flanka fo yow flanka fo baw minu yuka dina kla ka ke jama groupe parti beni sojana tay bela jilem bolo kunde de tay ala ko an kana ke onyo awa salame o kangan ci ko dola kuma do bene aye appliquer ala almu'minina alladhina yuqalliduna al-madahib al-arba'a fi al-furu' al-fiqhiyya ma minum bi ubeni mbuli mazhabi koka
ala ko an kana kila ka kɛ jama jama o kuma o bɛ madhabi la gosili ni ni aya ye shafi abu hanifa ka madhabi malik ka madhabi shafi ka madhabi ahmad ibn hanbal ka madhabi do bana madhabi kuma u bɛ kila ka madhabi la gosini aya na ɲɔgɔnnaw ye ka sɔrɔ fɛn kelenw tɛ shattana ma bainahuma o kuma o de kosɔn ale sɔrɔla ka disɔn ta k'a fɔ a bɛ nin kitabu in dilan yalasa mankan min bɛ wa silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ bidaa ko la mankan in na se ka dɔgɔya a na fɛgɛnya kosɛbɛ wa dusukun na ɲɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ŋaniyaw na ɲɛ ɲɔgɔn kɔrɔ an na ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ko yani ale ka don kitabu n ta alifu la a bɛna fɛn saba fɔ yani a ka don kitabu kɔnɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ silamɛw f'aw ka ɲɔgɔn minɛ aw ka kɛ kelen ye a ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ silamɛw mago bɛ na waati bɛɛ lajɛlen nka bi de ta ka gɛlɛ ka tɛmɛ don tɔw kan silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ bi de ka gɛlɛ ka tɛmɛ don tɛmɛnɛw kan silamɛw lanfun da a bɛ n'a fɔ doni min bɛ kafiriw kan bi silamɛw y'a ta ka b'u kunna ni ɲɔgɔn neni ni ɲɔgɔn dɔgɔya ni mankan sabu ye a y'a yira k'a fɔ fɔgɔnya bɛ diinɛ la naam o tɛ bi ko ye silamɛ bɛɛ tɛ se ka bɛn hakilina kelen kan i y'a faamu mais fɔgɔnya in ka dan a kana kɛ c'est-à-dire fɔgɔnya in kana kɛ pratique ye an hakilinaw ka fɔ ɲɔgɔn kan a ka da o ma mais a kana kɛ kɛlɛ a kana se kɛlɛ niveau ma ɲɔgɔn dɔgɔya niveau ɲɔgɔn burujɛli niveau a kana se o ma n'o tɛ sɔsɔli ma daminɛ bidaw sahabaw yɛrɛ damaw olu ma bɛn fɛn bɛɛ lajɛlen nɔ jan ko an kɔni tɛ o alakira kun b'olu min cɛ la kuranna jiginna olu minnu ɲɛna alakira ka ngo fɔra olu minnu ɲɛna olu ye ɲɔgɔn fɔɲaw jan ko an kɔni tɛ mais olu ka fɔɲa ma kɛ olu ka fɔɲa ni anw ta tɛ kelen dɛ olu n'anw ta ka jan ɲɔgɔn na o n'anw ta tɛ kelen ye olu ka fɔɲa kɛra kodɔn kɔnɔna la a kɛra ɲɔgɔn kanu kɔnɔna la a kɛra bonya kɔnɔna la a kɛra larabu kɔnɔna la olu n'anw ta in ka jan ɲɔgɔn na dɛ ma ala ka faamu cogo ɲuman di an n'a ma a ko filanan masala minnu bɛ yen nɔ ni fɔɲɔgɔnya bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a la silamɛw dɔnnibaw a bɛ se ka munakasha k'a la i y'a faamu a bɛ se ka ɲɔgɔn discuter a bɛ se ka kɛ sɛbɛnni ye a bɛ se ka kɛ fana ka sigi ka kuma tête en tête bɛɛ lajɛlen n'i ka dalu bɛ na o ka ɲi k'o ka ɲi kosɛbɛ a tɛ n'a kɛra kɛcogo ɲuman na a tɛ teriya sa a tɛ kanu sa i y'a faamu a tɛ silamɛw ka bɛn a tɛ kɛ sababu ka dankaro la mais n'a kɛra a cogo la a kɛcogoya sariti ye dɔ jumɛn ye a ko munakasha ninnu a ka kɛ dɔɔnin kɔnɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ sɔsɔli bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu na aw k'a sɛbɛn walima aw k'a fɔ mais a ka kɛ dɔɔnin kuma ye a ka kɛ dɔɔnin kuma ye a ka ta dɔɔnin sun kɔrɔ a kana kɛ ni min ka di ye n b'a fɔ min ka di ye n b'a fɔ n'a kɛra bɛɛ bɛ se o la koyi bɛɛ bɛ se o la dɛ ni min ka di ye n b'a fɔ bɛɛ bɛ se o la bɛɛ bɛ se o la a ka ta a ka kɛ dɔɔnin kuma ye awa ne ko tan wa n ka dalu filɛ nin dɔrɔmɛ y'a sabati nin dɔrɔmɛ y'a sabati nin dɔrɔmɛ y'a sabati a bɛ nin kitabu in kɔnɔ a bɛ nin kitabu in kɔnɔ dɔnnibaw ka kitabu laalimu sabatilenw ka kitabu ni munakasha min kɔrɔ kɔnɔ mankan tɛ ye o la i y'a faamu o kuma o ye fɔlɔfɔlɔ ye wa an tuqara al hujjatu bil hujja dalu
nga dalu file ka dalu file fen flana an yaltazima kullu tarafin bi adab al-khilaf akake ñogon buña kono jogu ñuman do beno hunaka adab nawi ñogon fo ñal larabu ñuman do beno nini mo ko fora ñogon ko hunaka adab masala do bena ma ñogon fam wala ne ko tay ko ta abe ñogon discuter mais avec larabu ko nala re avec ñogon buña ko nala wa fuma ko adabul khilaf o fana tunno bi anga fo ñaw ni ñogon je fala lagwa wala fuhsha kana kuma fufo kana mo gonne kana mo doya mais e ba kedro hakila min be ela ni mo sorola ko hakilen ko karna ka daduye dalulun te bolo aywa e be sinzi ka tara femi ma o yenni ani kuma jugu kam go doya bon o fana o illa dai beni awa ika daludo ni ma dalu soro o kuma dalu kele min bi bolo o yenni ani doyali o de fana ka daluye ga ina do koni don bawo be kilti tigela minun kalana olu kon me tigela ala kan kishi uma ago ko sabana ale ni kitabu la men na ya don ka fo na soro ko mate ko de kolendo na soro akmbale kono ka fo ni kitabu mena do fara fitna re ka islam ni onje akunte harfu kelen dilala akunte harfu kelen sabaki kitabu ina malere ka famu yala ni mine ka sabuye ka silamo gere ñogona ka sabu ko dama doy parce que kitabu ngono ama foy fala mimbe ama mo doya kono ama manni na kono ama ma ko jugu fo mo ba kitabu ngono nga kuma fle adalu fle abe kitabu min kono abe safa mina ana bela jilembera bo tuguni ale kanin kitabu yi ale fen chama do kitabu kono kitabu wora minu kuma na bidia ka ito o yo kono o kuma be do fara famu yoka o be do fara famu yaka o be do fara kitabu in valerika o kuma amda Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kan nafa nini ya rabbi ngawati dafara insha Allah ni ala sona sigina tayna hal bi amete meni aka muqaddimay insha Allah ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka dinen famu ko nyumandi ano bela jilema ala ka famu ko nyumandi ano bela jilema ala kambe sema nga fota nga keta bela jilena Allahumma amin mani ala sona sigina tayna ma kitabu dilan cogo mina fasul hake minun ba kono fasul kelena bela jelembe kuma minka ni ala sona sigina tay ameno fo khasur ka temeni aywa wala nato mbe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kan nin kun sabati ala kan duskun sabati ya rabbi ala kan sufon sabati o chinyaka ala kan duskun noro nilli manan noro ni dankani an noroy ni ala don noroy ni ala sira noroy ya rabbi ala ka kalande o don nyinaw ami do ke ala ka don barakalendi awma ya rabbi nafulo nyinaw ami do kawi ala ka garsiga funi nafulo sinima ala ka ango anaw tungarangiyo ambawfo ala ka tungan ya rabbi la merkala belajile anga do be katara belajile ma ambe do ina bela jine fe ambe samia mina alaka atonya ka dama alaka ji barakalendi anna abela jile ma ya rabbi alaka senke fion alaku barka alaku nya ku dama ya rabbi Allahumma amin banabato alaka keneke ya rabbi mamnu yanko aywa alaka kirla nuy alaka wule jabi ambe anyina Allah subhanahu wa ta'ala fa ku hina kay yafuma ala kanyire nyaka anta do makono ya rabbi اللهم آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم